D'accord, merci. Ni ɲininkali nafa ka bon parce que nin semaine in na nin kuma de tun bɛ kosɛbɛ ko minisiri ye titre minier 100 ni kɔ annulé. Anw yɛrɛ tɛgɛrɛ fɔ nin ko in na, an bɛ se k'a fɔ anw yɛrɛ bɛ nin ko in ju la. Barisa n'i ye dugu jukɔrɔ nafolomafɛn ɲinini n'a bɔli jateminɛ, a bɛ daminɛ ni fɔlɔ sɛbɛnfura min bɛ e yamaruya i ka wuli ka taa dugu jukɔrɔ nafolomafɛn ɲini ani k'a bɔ. O yamaruya ninnu farafasilen don code minier de kɔnɔna la. O de b'a yira k'a fɔ karisa ni karisa n'a ka kan. O la papier in bɛ ta ka d'i ma. Musaka minnu kan ka sara fana i b'olu sara. O papier in de b'i yamaruya i ka taa dugu jukɔrɔ nafolomafɛn ɲini ani ka se k'a bɔ. N'o papier sɛbɛn ninnu t'i bolo, foyi t'i yamaruya k'i bɛ se taa dugu jukɔrɔ nafolomafɛn bɔ. O misali ye min ye, jamana sariya gafe de ko dugukolo ye jamana de ta ye, a sanfɛla n'a dugumala. Hali ni jamana ye titre foncier d'i ma, a duguma ni pétrole taara ye walima sanu taara ye i ta tɛ dɛ. I bɛ segin ka taa jamana ma. Sariya minnu bɛ se ka e yamaruya i ka se k'o dugu jukɔrɔ nafolomafɛn bɔ, i b'i bila o sariya hokumu kɔnɔna la. Jamana bɛ sɔrɔ ka sɛbɛn d'i ma, sɛbɛn min bɛ yamaruya k'a bɔ. O sɛbɛn in o bɛ sɔrɔ yɔrɔ jumɛn? An ka cakɛda dɔ bɛ yen ko DNGM. Sɛbɛn n'i bɛ sɛbɛn in ɲini i b'a daminɛ yen de fɔlɔ. Olu b'i bilasira. I ni gafe minnu kan ka na minnu bɛ se k'i yamaruya ka papier in d'i ma, olu b'o bɛɛ f'i ye. Nka sɛbɛn in bɛ yɛlɛn ka taa minisiri de fɛ yen, o de b'a signé. Maintenant n'i y'a san 5 san 10 ye, Mali jamana dugukolo u y'a fan papier bɔ a bɛɛ la k'a tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Min b'a ɲɛdɔn min t'a ɲɛdɔn bɛɛ taara kɛ dugu jukɔrɔ nafolomafɛn baarakɛla ye. A dɔnniya t'a dɔw la, dɔw yɛrɛ i bɛ taa sɔrɔ permis 20, permis 10, permis 30 bɛ mɔgɔ kelen bolo, o bilalen don tiroir kɔnɔ. A tigi a seko t'a a dɔnniya t'a la, a musaka t'a kun, a b'a bila yen fɛn wɛrɛ kama tɛ ka se k'a feere. C'est comme dugukolo feere kɛra cogo min na, o ɲɔgɔnna de taara yɛrɛ sɔrɔ an ka dugu jukɔrɔ nafolomafɛnw gafew tali la. Donc a nana kɛ wagati dɔ yɛrɛ la, i yɛrɛ tɛ se ka t'i bolo ɲɛsin yɔrɔ la k'i bɛ se ka wuli k'i bɛna dugu jukɔrɔ nafolomafɛn ɲini, i bɛ taa sɔrɔ sɛbɛn bɛ dɔ bolo. O yɛrɛ tɛ kojuguma yɔrɔ, a sɛbɛn b'a tigi bolo, a tɛ baara kɛ, mɔgɔ wɛrɛ tɛ baara kɛ. Donc a kɛra sababu ye ka investisseur caman décourager ka na Mali yɛrɛ la. I n'a fɔ business jate mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. A kɛra business de. Business i n'a fɔ dugukolo ko business bɛ cogo min na, o ɲɔgɔnna de y'a yɛrɛ sɔrɔ sisan dugu jukɔrɔ nafolomafɛn ɲinini fana gafew ɲinini na. Maintenant sisan problème nana min ye, a bɛ kɛ sababu ye ka investisseur décourager ka na. Hali malien minnu yɛrɛ bɛ yan n'u bɛ fɛ k'u intéresser ka dugu jukɔrɔ nafolomafɛn ninnu k'a ɲini k'a bɔ, a b'u la décourager parce que n'e taara yɔrɔ dɔ nɔfɛ k'e bɛ taa baara kɛ yen, k'i b'o yɔrɔ ɲini, i bɛ taa sɔrɔ o papier o sɛbɛn bɛ dɔ bolo. Maintenant o tigi fana n'i y'a ɲini ka gɛrɛ o tigi la k'a fɔ i bɛ se ka sɛbɛn in n'a sɔrɔ a bolo cogo di walima aw bɛ baara kɛ, a tigi bɛ taa miliyari hakɛw de f'i ye. I bɛ taa sɔrɔ a yɛrɛ ye min don papier la a tɛ hali miliyɔn 20, miliyɔn 30 bɔ ou miliyɔn 50 a t'o bɔ. Mais ni e nana ko yɔrɔ bɛ e intéressé, a bɛna miliyari 2 ni miliyari 3 ko kumaw de f'i ye. Donc c'est pour dire que un moment a kɛra spéculation de ye. Min b'a ɲɛdɔn min t'a ɲɛdɔn bɛɛ taara sɛbɛn ninnu ta. O yɛrɛ min y'a tɔ lajuguya minisiri caman tɛmɛna, n tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ, olu y'a di u teriw n'u limaniyaw n'u somɔgɔw n'u u ka parti mɔgɔw ma. A kɛra sababu ye ka na ni tiɲɛniba de ye. Maintenant sisan an ka wulikajɔ sen fɛ, an y'a yira k'a fɔ vraiment nin ko in yɛlɛma ka don a la. Yɛlɛma ka don a la min ye cogo jumɛn? An ka sɛbɛn ninnu dili jɔ, an ka jɛlenya don a la. Minnu n'a ka kan a ka d'olu ma, minnu n'a man kan a ka bosi olu la. Walasa vraiment dugu jukɔrɔ nafolomafɛn investissement a se bɛ minnu ye, a dɔnniya bɛ minnu na, olu bɛ se ka n'a baara kɛ. Mais n'an y'a to a yɛrɛ ma tan, a bɛ mɔgɔ sugu bɛɛ bolo, baara tɛ kɛ, u tɛ baara kɛ, u bɛ mɔgɔw empêcher ka baara kɛ, a kɔlɔlɔ de ka bon an ka économie ma kosɛbɛ. A sen fɛ Lamine Seydou ale ye an ka welekan lamɛn, ale ye décision ta k'a dili suspend, k'a di a papier ninnu dili jɔ, ka se ka jɛlenya ɲini ka don a la cogo min na, minnu ka papier man ɲi ka se k'olu sen bɔ a la, minnu n'a ka kan walasa olu bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na. O suspension tun bɛ yen, Ala nan'a kɛ ale bɔra yen, ministre wɛrɛ min nana n'o bɛ yen sisan, Amadou Keita, ale tɛmɛna ni baara in ye.
tɛmɛna ni baara in jaabi ale ye communiqué fila kɛ k'a fɔ permis bɛ mɔgɔ mɔgɔ bolo u ye papier dɔw demander bɛɛ ka taa n'o sɛbɛnw ye ka t'o déposer mɔgɔ mɔgɔ n'i ma to n'o sɛbɛn ka t'o déposer a bɛ jate n'a fɔ i ka permis a annulé la o gafe ninnu kɔnɔna ka ɲi kosɛbɛ parce que o b'a yira k'a fɔ société fictive c'est-à-dire société écran mɔgɔ dɔ bɛ taa wuli dɔrɔn ka taa société dɔw créer ka taa permis 5 permis 10 ɲini o société tɔgɔ la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ min yɛrɛ b'o société in kɔfɛ o jamana cakɛla baarakɛla dɔ ye o de dun interdilen don jamana fɛn na k'a fɔ e tɛ se k'i to jamana baara la ka tila ka taa baara wɛrɛ kɛ n'an b'a fɔ ma activité lucrative ka taa permis b'u yɛrɛ ye k'a fɔ k'i bɛ activité kɛ n'o ye o ma bɛn donc maintenant sisan a ye décision o de senfɛ a fɔra ko société bɛ mɔgɔ mɔgɔ tɔgɔ la u bɛɛ k'u ka actionnaire déclarer n'o kɛra sisan an bɛna dɔn mɔgɔ minnu dogonen don a société ninnu kɔfɛ barisa mɔgɔ caman bɛ société ninnu créer u b'u dogo mɔgɔ wɛrɛw kɔfɛ walima olu yɛrɛ dogonen don société tɔgɔ kɔfɛ olu bɛ permis ɲini u bɛ société tɔgɔw falen falen ka permis ɲini ka d'u yɛrɛ ma bon ala nana kɛ ale y'o décision bɔ bon o décision bɔlen mɔgɔ mɔgɔ ma se ka taa n'o gafew ye ka t'i ka permis lakodɔn ani actionnaire minnu bɛ ka permis na k'olu lakodɔn ani k'a yira k'a fɔ i ye baara k'i ka permis kan donc o jateminɛw kɛra mɔgɔ mɔgɔ to hukumu kɔnɔna la o bɛɛ ka permis ka annuler o annulation fɔlɔ de kɛra je crois que a yɛrɛ ko plateau kan k'a fɔ ko nin ye daminɛ ye dɔwɛrɛw bɛ kɔfɛ parce que n'i y'a jateminɛ nin san 10 in kɔnɔna la jamana yɛrɛ ye permis hakɛ min di 2181 permis jamana o de di dunanw ni maliyɛnw yɛrɛ ma san 10 in kɔnɔna la bon n'i y'a jateminɛ 2181 permis i t'i bolo ɲɛsin maliyɛn kelen na ko petite mini fila bolo a tɛ yen maliyɛn n'i ye carrière fana jateminɛ société 3 dɔrɔn de bɛ yen ne yɛrɛ bɛ min dɔn k'o bɛ exploitation na o fɔlɔ o ye usine stone Jawara Ibrahima Jawara ale ka carrière filɛ nin Selenke yen vers Bafulabe ale ka société gɛrɛfɛ CCM fana bɛ yen o fana maliyɛn société olu fana bɛ activité la sabanan o ye Toguna mining Toguna ka carrière min filɛ derrière Kati olu fana bɛ activité la n'a bɔra o la ne ma société malienne si ye k'a bɛ activité k'a bɛ ka exploitation kɛ mais et pourtant i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ kelen permis 20 permis 30 b'a bolo ale tɛ baara kɛ a tɛ yɔrɔ bila mɔgɔ wɛrɛ tɛna baara kɛ donc vraiment a kɛra kɔlɔlɔba de secteur minier ma donc ministre y'i jɔ a jɔyɔrɔ la ka se ka décision ta vraiment an b'a fo k'a waleɲuman dɔn a ka continuer ni parce que ça c'est une façon d'assainir le secteur minier bon o bɛ daminɛ ni cadastre minier de cadastre minier ye jumɛn ye hukumu min b'a to i bɛ se ka papier sɔrɔ sariya gafew sɔrɔ min bɛ i yamaruya ka taa dugukolo ɲini ani k'a bɔ je crois que n'an y'a daminɛ n'o ye k'o lajɛya a b'a to ko duguma yiri bɛ sanfɛ yiri tigɛli nɔgɔya wa je sais pas quoi a bɛ ko tɔw nɔgɔya an bolo moi je crois que o de bɛ sen na vraiment a bɛna jɛyaliba don kosɛbɛ secteur minier kɔnɔna la a b'a to ka yɔrɔ sɛnsɛn k'a furan ka bɔ yen mɔgɔ mɔgɔ ka permis man ɲi k'a bɛɛ annuler minnu n'a ka kan problème t'a la ni min ye maliyɛn ye k'a fɔ i n'a ka kan dugu jukɔrɔ nafolomafɛn bɔli n'a ɲinini ka di ye i b'i bila sariya ka hakɛ kɔnɔna la a papier bɛ ɲini d'i ma i bɛ baara kɛ sariya hakɛ kɔnɔna la mais ka taa papier de ta k'u fara fara ɲɔgɔn kan ka tila k'o feere i n'a fɔ les petits pains ka taa kɛ business ma yɔrɔ ye vraiment c'est vrai business bɛ kɛ secteur minier kɔnɔna la mais o business ni dugukolo business tɛ kelen ye mais an taara dugukolo business de ta k'o don an ka dugu jukɔrɔ nafolomafɛn ɲinini na a ti ɲɛ donc il faudrait que vraiment o de tun ye laɲini ye o de sabatiyara ministre y'o de pratiquer et je crois que a diyara anw bɛɛ ye je vais permettre que permis fɛn fɛn tɛ à jour a k'a bɛɛ annuler ka bɔ yen permis fɛn fɛn n'a ma di sariya kɔnɔna la a bɛɛ ka annuler ka bɔ yen bon maintenant n'a bɛɛ annuler la ka base de données kura base de données an ka fɔlɔ la an ka cadastre minier base de données tun bɛ jamana wɛrɛ de kan a ye laɲini kɛ k'a fɔ ko base de données o bɛna sigi Mali kɔnɔ yan o base de données bɛ segin ka na Mali kɔnɔ yan donc o y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya yɔrɔ dɔ fana ye k'a to an ka secteur minier base de données cadastre minier o ka kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ vraiment olu bɛɛ bɛna ni jɛlenyaw ye moi je crois que an b'o sira de kan vraiment décision in diyara an ye et on pense que a ye min fɔ a ka taa n'o ye permis fɛn fɛn man ɲi a bɛɛ ka annuler permis fɛn fɛn dicogo man ɲi a bɛɛ ka annuler critère kuraw ka don a la critère kuraw ye min ye anw yɛrɛ proposition k'o la
mɔgɔ kelen man kan tɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ ni permis 5 permis 6 ye hakɛw ka k'a la permis 1 permis 2 zone kelen na c'est largement suffisant vraiment o ka fisa mɔgɔ kelen ka taa permis 10 permis 20 sɔrɔ k'i sigi n'a ye i tɛ baara kɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ baara kɛ o ka dabila voilà donc an ye proposition caman kɛ je crois que il faut que il y ait des nouvelles mesures des conditions d'attribution des permis min b'a to les vrais acteurs olu bɛ se ka document ninnu sɔrɔ sɛbɛn ninnu sɔrɔ ka baara kɛ cogo min na lafiya kɔnɔna la minnu t'a kɔnɔna la vraiment u ka bɔ yen u ka sira bila a yɛrɛ baarakɛlaw yɛrɛ yɛrɛ ye quoi minier a été très clair permis bɛ di cogo min na ale y'a bɛɛ farafasiya permis sugu jumɛn bɛ yen n'i y'a jateminɛ permis de recherche bɛ yen permis d'exploration bɛ yen o ye n'i nana i tɛ se k'i girin k'a fɔ k'i nana fɛn dɔ ɲini k'i b'a bɔ f'i ka tɛmɛ stade dɔw fɛ c'est comme n'i bɛna muso furu je pense que i tɛna dɔrɔn ka furusiri dɔgɔda o n'i bɛ taa ni woro fɔlɔ ni filanan ni fiançailles o bɛ cogo min na dugu jukɔrɔ na fɔlɔ fɛn fana ɲinini bɛ ten e bɛna n'i bɛ permis d'exploration i b'o ɲini permis de recherche i b'o ɲini bon n'o dir'i ma o kan ka d'e ma ni condition jumɛn ye code minier o bɛɛ faranfasiya n'a dir'i ma fana e ka hakɛ ye jumɛn ye o faranfasiya jamana fana ka hakɛ ye jumɛn ye e kan o fana bɛɛ sɛbɛnnen don a kɔnɔ bon maintenant papier ninnu tɛ di fu fɔlɔ la ta miliyɔn tan na miliyɔn ta donc c'est pour dire que papier ninnu tɛ di fu fana jamana fana bɛ dɔ de sɔrɔ mais maintenant permis d'exploitation bɛ yen de petites mines permis d'exploitation de grandes mines bɛ yen permis d'autorisation d'exploitation artisanale des carrières au B, autorisation d'exploitation carrière industrielle au Fanabé, ani le couloir d'orpaillage au Fanabé. On a titre minier au lieu de nous a titre minier mais toujours avec dame ni permis de recherche ni autorisation d'exploration. Nous le serons là après autorisation d'exploitation me sera dima. Maintenant mi est dans barata au fana au gelale no kosobe parce que couloir d'orpaillage code minier code kolu be se ka baraka couloir d'orpaillage drone konna la bon ni du yo jatemne o soroli man no anga sigida no na barsa uta ketogo do donc faut ka ketogo fuye couloir d'orpaillage be créer togo di pour que mairie no be se ka couloir no créer dans barakela be se ka baraka sharia konna la togo na moi je crois que faut anga barako fana ka sharia te mo ni jamana che jamana di jobala donc moi je crois que ni o fam ko be ko la ita sama ka se yoro dola moi je crois que depuis ko indamna on rek mana era ka fo ni te mali arranger ate bariki arranger ate bariki arranger barsa ni bariki ka sanu bodien rek no lulu gunkoto joro badi bala dien rebe bariki ka fena donc ni bariki ni mali eta blala ñona ibna ya be jou bariki ka aluka crédibilité ka à l'étranger donc ate bariki arrangé donc ate état malien fana arrangé mina parce que mali be 60 déclaration minum me fo 62 tonnes 60 tonnes par an bariki kele la mine de Lulu Gunkoto au keleme 25 tonnes d'or de bois 100 bon ni otika ka banga production na ibna ya amna jigi jusqu'à 45 tonnes na man farati en 3e place yere marala al na meka ono menacé le no est-ce que amna keka ali 5e place yere marala na menacé ko soro bon maintenant tu as vu que kelamindo ne de la ka kuma fo mo yela la ngo c'est comme pilote ni copilote ka kele on est passager attend arrangé on est joint minu me barake sous-traitant minu me barake malien minu me barake ate nunu si arrangé jamana ni bariki kana nyala parce que min manager lu beta chômage la u chamanga barabe tien donc o serano fin kama on est démarche chamanga ka essayer la ni solution min be sora la oni yonche mais bon on a vu que ni cause nana ce degré là akuma manogo ni mi farati kuma do ere mieto be songa deyla ka foko mala era ta la jume ne nana mo fla la fra e bela be ga insisté ga dabla o te ga dabla au finalement nyingali be ga ta la jume donc ya on fari fra ka on sembo ala ka la je akop na kito na mais nous on savait que até ni flash arrangé mais do fana ta ka juguni do tay parce que ni ya la je jamana de ta ka dugu jugura na fulu ma fin ni jamana ko ko ka kito na abeketi je crois que ni ta chien faut résoluti PDG au datuna yere mais avec tout ça solution de soro lo ni jamana ni ngonche bibi na lubu ka bara la problème te mais moi je crois que bariki fana tunga ngata no système de
ni ko bɛ nin cogoya la i t'a sama ka se comme on le dit un mauvais arrangement vaut mieux qu'un bon procès. Je crois que juristes b'o ɲɛdɔn kosɛbɛ. Donc à mon avis olu ils auraient pas dû ka taa ni affaire in ye cour la quoi. Voilà an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ko gɛlɛyara cogo cogo sigi k'a fɔ ni intervention b'a ɲɛ quoi. Mais ni taara n'a ye sariya gun kan dɔrɔn je pense que i y'a bɛɛ tiɲɛ quoi. Moi je pense qu'en tun man kan tɛ ka se au niveau la Bariki o erreur de kɛ. Je crois que ça les a coûté très très cher parce que hali u ka PDG récemment u ka vice-président min qui est chargé min tun bɛ Afrique Bariki kunna parce que Randgold feerela Bariki ma n'o tun ye Marc Bristow ye. O Marc Bristow Bariki kɛlen ka Randgold san Bariki y'ale kɛ vice-président ye. Affaire in kɛra ale de tun bɛ ka affaire in gérer a gérer cogo ma ɲɛ a kɛra sababu yɛrɛ ale y'a ka place perdu donc tu as vu que a tɛ ale arranger a tun t'u arranger surtout que u ka mine min bɛ Lulu o yɛrɛ permis bɛ kan ka ban 2026 bon nin bɛɛ gɛlɛya olu yɛrɛ bolo fɔlɔ olu yɛrɛ bila dans une situation très difficile bon maintenant ne bolo foyi ma tiɲɛ fɛn dɔ jɛngɛna a ma bon je crois que nous y'a décidé de revenir à la table de négociation o ni jamana ka essayer ka fɛɛrɛw sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ pourquoi pas jamana ni jamana y'a ye a ka intérêt bɛ yen et que vraiment u seginna à la raison moi je pense que jamana bɛ sɔn ka a to k'u ka baara kɛ ka sɔrɔ gɛlɛyama bɛ don a la mais olu tun taara n'a ye cogo min na c'était pas la bonne formule comme on le dit mais je crois que bɛɛ y'o de faamu hali banque mondiale fana y'o de faamu k'a fɔ o ma se ko in gestion gérer cogo la ka ɲɛ. Moi je crois que facteur caman fana b'o fala an tɛna don détail là parce que les régimes aussi ce sont pas pareils et il bɛ se ka fɛn dɔ négocier avec tel régime mais avec tel régime les données ne sont pas les mêmes donc je crois que o fana y'u échappé dɔɔni min tun bɛ yen mais je crois que le plus important c'est que s'ils décident de revenir à la raison moi je pense que jamana k'a lajɛ ka ouverture k'u ye jamana ka hakɛ min b'u fɛ n'u y'a décider k'u b'o sara jamana ye ka jamana bila ka hakɛ kɔnɔna la moi je crois que c'est une très bonne chose u ka segin u ka baara la et puis c'est la mine de Lulu Gunkoto à un moment c'était même la plus grande mine d'or d'Afrique à un moment affaire histoire in yɛrɛ de kɛra sababu ye mini palon la activité o jɔra sinon vraiment c'est l'une des meilleures grandes mines d'Afrique donc moi je pense que an k'a lajɛ ko Samba jo tɛ ko dɔ la o tɛ wɛrɛ ci kun bɔ moi je crois que an k'a lajɛ toujours il faut an ka porte da dayɛlɛ n'u seginna ka na kɔni n'u seginna ka na à la raison mais n'u ma segin ka na y a pas de problème l'État prendra ses responsabilités bon ne yɛrɛ bolo nin ko in voilà jamana mɛnna nin ko in fɛ yan maintenant c'est-à-dire mine artisanale ninnu souvent c'est des dangers surtout dans les zones qui échappent au contrôle de l'État c'est des dangers permanents parce que u bɛ sanu min sɔrɔ mɔgɔ t'a dɔn u b'a kɛ min ye a bɛ se ka feere maramafɛnw na qui va se retourner contre l'État donc c'est très très dangereux yɔrɔ o yɔrɔ instabilité bɛ yen kan'a to damabara ni fɛn ninnu ka développer yen parce que u bɛ dugu jukɔrɔ nafolomafɛn min bɔ RDC filɛ n'a kungo kɔnɔ nin le RDC est dans ces problèmes là parce que dugu jukɔrɔ nafolomafɛn min bɛ ka bɔ yɔrɔ min na jamana ka contrôle ba tɛ yen sur le plan sécuritaire bon n'o kɛra n'o y'a bɔ u bɛ taa feere de multinationaux ni marifa feerelaw ni fɛnw bon tout ça ça aggrave la crise donc moi je pense que État mɛnna nin ko in fɛ a mɛnna yɔrɔ o yɔrɔ c'est les zones d'insécurité ni dugu jukɔrɔ nafolomafɛn bɛ bɔ yen État k'a jɔ complètement ni État y'a jɔ k'a yɔrɔ sécuriser a baara kan ka kɛ cogo min na donc après État b'o redéfinir n'u kan ka baara kɛ condition min na inu ni État bɛ baara mais tant que c'est une zone d'insécurité c'est très dangereux k'a fɔ k'i b'o yɔrɔ to yen o ka baara ka kɛ yen quoi voilà bon an ye nin fɔ a mɛnna parce que Mali an mɛnna an bɛ sanu dɔrɔn de bɔ an ye matière tɔ ninnu négliger et je crois que o kɛra an ka erreur ba de ni l'uranium ta le Mali tel que l'uranium le Mali a beaucoup de grands gisements d'uranium bauxite b'an fɛ yan fer b'an fɛ yan calcaire b'an fɛ yan mais calcaire n'i y'o jateminɛ o yɛrɛ maloya ka bon parce que avec tous ces grands gisements de calcaire avec tout ça an bɛ taa ciment de ta Côte d'Ivoire ni Sénégal la k'o ladon an fɛ yan alors que gisement min b'an bolo en calcaire c'est inestimable anw yɛrɛ bɛ se k'a bɔ a b'an ka besoin ɲɛ ka tila k'a exporter même en Afrique de l'Ouest k'a bɛɛ ta mais malgré tout ça an ma se k'o bila valeur la bon maintenant ala nana kɛ lithium sisan o mine fɔlɔ sigira o kɛra Gualamina bon o y'a to Mali yɛrɛ nana bila sur une position Mali bibi na le Mali est le troisième producteur de lithium en Afrique donc grâce à la mine de Gualamina bon maintenant deuxième mine min ni président kan ka taa inaugurer sini
n'o farala Gualamina kan, ça va permettre que le Mali va se retrouver comme premier producteur de lithium en Afrique. Tu vois que Sanou a un troisième et lithium n'a sera que premier. Vraiment, ça donne une certaine crédibilité sur le plan international. Bon, maintenant, sur le terrain, maintenant, il faudrait qu'on puisse voir ce lithium-là. Il ne faut pas qu'on ait un cas sur le lithium. Ah, Moussaninga, comment vous voyez, comment on a bon Moussanigi, il ne faut pas qu'on ait un cas sur. On a la jade erreur minimum sur Sanouna. On va corriger avec le lithium. Ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'on a transformé sur place. On a bien transformé. Partie de a transformé Malaya. On a Mali batterie gla Malaya. Les batteries à lithium fabriquées au Mali, made in Mali, au Kagla Malaya. Les voitures électriques, made in Mali, au Kagla Malaya. Parce que la matière première est lithium et les batteries électriques. Donc les motos électriques, c'est un partenaire les Chinois. N'a rien fait. N'a sera qu'à contraindre ma rien fait. Ni am se nin bɛɛ en fait. Bon i b'a ye ala an ka courant ko kungo bɛ nɔgɔya parce que an ka courant bibi na avec la transition énergétique n'an sera ka lithium don ba la sisan i b'a ye on peut rouler sur les bus électriques, les motos électriques, les véhicules électriques et même la production domestique de l'électricité am se ka nin bɛɛ kɛ ni l'énergie solaire. Et qui dit énergie solaire, c'est les batteries et les panneaux solaires. Non, panneaux solaires en matière première, moi je pense que c'est une opportunité vraiment pour le Mali et avec le lithium. Mais le lithium, les autres ressources, on a essayé de développer. Non, si ça va, une économie, il y a une dépendance d'obé, telle que sur les hydrocarbures, au lieu d'abla. Parce qu'avec la transition énergétique, on sera développer, c'est-à-dire le carburant à l'économie niveau là. Et là, ça va nous mettre vraiment dans une position de force. Et en économie, c'est à 5 ans. Moi, je crois que vraiment la nouvelle mine de lithium, ça va donner une lueur d'espoir aux Maliens. Mais faisons tout pour qu'il y ait un uranium avec l'or. Franchement, on y a un lithium fanala. Voilà, moi je crois que on mis sur or là, on a les leçons tirées, on a corrigé avec le lithium. Quand là-bas mis quoi, ouais, faut que ça gagne qu'on a fourni jeli ni kadi Malien ma, il y a quoi rôle mbao faut que wale mando, que média bela jelen faut, que Malien bela jelen faut, que géologue bela jelen faut, du coup on a fallu faire une ni na bolike la bela jelen fana, tu géologue droit, on est mon chama be barake on fait. Mettre dans mon barakela au fanafo parce que vous participez à l'économie nationale. Ok, au faut les canettes même bloquer la ça au bela jelema.